magazine bɛ Mali lajɛbagaw aw ka revue de la presse n'o bɛ kɛ don o don aw balimamuso ani aw denmuso fɛ Fatumata Jani ani Nɔsira Jara n'o ye Adama Jara ye bi an b'aw bolokɔrɔ yan tuguni Nɔsira folikan jumɛn b'i bolo folikan tɛ yen koyi folikan bɛ yen dɔrɔn an b'an kanuba n'an lajɛlibagaw fo kosɛbɛ ani an sigiɲɔgɔn ka d'a kan n'i y'a mɛn ko jara sigiɲɔgɔn de b'a diya i bolo ani kanubagaw Nɔsira ne y'i ka foli pankurun jigi ne bɛ n bolo kari ka don balan kɔnɔ ne ye n bolo kari ka don alternance b'ale ta monsieur Yatara ni y'ale ka fasiri ye ko ko n'a fɔra ko bɛɛ ka wuli ka wɔsi ɲini a fɔra ko tɛ wɔsi dɛ nka dɔw fana bɛ ka jugunamugu wɔsi ɲini dɛ Bamakɔ in ale kɔnɔna la o ka ca balakaw de fan fɛ kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ muso dɔw bɛ yen ni nɔ wari ɲini yɛrɛ kanu ma dɛ u tɛ fɛ ka sɛgɛn wa u tɛ fɛ ka siri maa la dɛ olu de wulilen don ka nin baara bolo ninnu ko u ca ye ka wuli ka ni ko kuntan ni ka kana waleya ninnu ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bɛ ka kɛ sababu ye min bɛ ka kɛ degunba ye an ka jamana ale kɔnɔna la bari sabula muso caman kɔni kelen bɛ k'a k'i ka baara bolo ye hali ni y'u ye i b'u parilen ko ɲuman ye dugu jɛ ko 20 nka a ka n'u ka sufɛ baaraw ye dɛ u bɛ wuli sufɛ ka taa nin baara wale ninnu de ta ko olu kɛ ko ko o ko kɔnɔna sa wa muso caman kɔni k'olu b'a kɛ dugu la nka dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ t'u ta kɛ dugu la koyi a caman bɛ yen nɔ k'olu ye u ka mafɛnkɛyɔrɔ in n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko bari u kɔni dɔw ye o yɔrɔ serveuse ye ka yaala cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛnw di maaw ma u ka fɛn ɲɛnaminimafɛn ninnu kɛ n'u ni maa min ɲan'a la u n'o na cɛmɛ ni ɲɔgɔn ye ko dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ baara wɛrɛw kɛ dɔw ye kungilanna ye dɔw yɛrɛ ekɔlidenw ye ko ekɔlidenw ta yɔrɔ dɛ ko ko tomi kan ka sigi o yɔrɔ de kan kosɛbɛ ko olu minnu ye GS an ka siniɲɛsigi yala o n'olu yɛrɛ wulila ka ko n'olu kɛ o ko sini bɛna kɛ cogo di ko kɔnɔna wa ko musow ko k'olu tɛ se ka fantanya de kɔni olu k'u kosɛbɛ fantanya ko o dayɔrɔ tɛ olu golo la bari sabula ko n'olu yɛrɛ y'u kɛcogo ɲumanw ye k'a ye k'a fɔ olu ye muso dafalenw ye u jɛlen u ka bɔ u ka ja ko ka tila k'a ye ko fantanya b'olu la k'olu ka to mɔgɔ nɔfɛ de ye mugan jan sini 40 jan k'olu tɛ se k'o kɛ o sababuya la sa k'u kɔni u na wuli ka ko wɛrɛw ɲɛɲini min kɔni na o ye ka farikolo de ta k'o feere walasa ka wari sɔrɔ la k'u ka ko caman o ɲɛnabɔ n'o ye wa fɛnɛ ko dɔw yɛrɛ ka ca bɛnnen don ka denmisɛnninlamɔgɔw de ta k'olu bila o la n'a bɛ fɔ olu musokɔrɔbaw ma ko proxénètes ka o mɔgɔw ɲini ka bila ni ko ninnu na walasa o wari o pourcentage n'i y'a ta 100 a dɔw la 50 ye bogotigi ta ye 50 ye olu yɛrɛ ta ye ko o kɔni ko o fɛnɛ ko juguyalen bɛ Mali ale kɔnɔna la bi dɛ ko n'i y'u kɔni ye ka ban wa u b'u ka caw kɛ tile fɛ kɔni baara dɔ b'u bɛɛ bolo nka dɔw kɔni bɛ olu ti baara kɛ olu bɛ tile ka sunɔgɔ su kɔni mana ko ka ban ko ni fitiri ko Allahu Akbar u bɛ wuli sa k'u k'u ka labɛnw sabati ka t'u ka baara bolo la k'olu ta ye tile fɛ u b'u da su fɛ u bɛ wuli ka baara bolo wɛrɛw kɛ n'o ye ka farikolo kɔni ta k'o feere ka cɛw la ɲɛnajɛ n'a ye kosɛbɛ ni kun ye alternance mɔgɔw ka sɛbɛn ye Yatara ka fasiri la jamana in ko to yɛrɛ bɛna kɛ Norvège ye sa Janɛmuso i sɛgɛnna dɛ fɛn t'e bolo ka fara o yɔrɔ kan fɛn t'e bolo ka fara nin yɔrɔ kan dɛ ni kuma yɛrɛ ma ne dabali ban n'a fɔra nin t'an ka jamana danbe ye o ni ko ninnu bɛ ka na sisan de sinon fɔlɔ ninnu tun tɛ o muso yɛrɛ n'a fɔra ko muso yɛrɛ musoya kun ye fɛnba ye dɛ muso yɛrɛ ka fɛn kun y'a ka tafe bolo de nka n'a fɔra bi u bɛ 2 dɔrɔmɛ la k'u bɛ ka t'u yɛrɛ feere dabaliban ko don dɛ n'an bɔra yen sa ni kuma wɛrɛ t'e bolo ka fara o kan an bɛ don Belgaw fɛ yen nɔ n'o ye nazaraw ka sɛbɛnnikɛ jɛkulu dɔ ye ko Mathieu n'ale bɛ san 22 la kɔni wa ale de filɛ ka Ala minɛ ka a mɔkɛ kɔni ko o fa funakɛni
meleke ni fitini ka mɔkɛ bɔnɛ a ɲina ka bɔnɛ a ɲina bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale ni mɔkɛ fo ka taa se a ba ma a n'a dɔgɔnin tɔw kɔni u bɛɛ tun bɛ du kelen ale kɔnɔna la mɔkɛ in yɛrɛ kɔni san tun bɛ taa san 78 ale bonyanko la ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɛ ni funankɛni min filɛ nin n'ale ye Mathieu ye a kɔni ka a kunkololabana dɔ na kɛ a la wa fɛnɛ bana dɔw b'a la o bana n'a bɛ fɔ ma ko nicoviscidose o bana in kɔni k'i b'i ka diɲɛ labɔ kɛ n'a ye i furakɛli kɔni a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban Mathieu kɔni a yera k'a fɔ ko b'ale la depuis a san 6 o bonyanko la ko o ko ogum kɔnɔna la sa ɲangiliw taale ka gosi a kun sa u y'a yira k'a fɔ ko a ka ni bana sugu in to a la ka tila k'a ye k'a fɔ ko funankɛnin do ko k'a kɔni a tɛna se ka o kaso kɛ sa depuis ni san 2020 ni ko in kɔni a bɛ ti bi taaba la Mathieu ale ma se ka don mɔkɛ kɔni ale bonɛna nin na a ye mɔkɛ faga kun min na i y'o ɲɛɲini wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ mɔkɛ in kɔni o y'ale ba fa de ye ba kɔni kun kelen k'a fa ta ka n'a bila a fɛ so kɔnɔ bari sabula a kɛra cɛkɔrɔba ye a kelen man ka tɛ ka to a kelen na ko cɛkɔrɔba in kɔni ale kun bɛ sanfɛ de ne ye so in ta k'a lajɛ dɔw bɛ duguma dɔw bɛ sanfɛ fakɛ in kɔni ale kun bɛ sanfɛ ale kun bɛ sanfɛ ko ɲɛgɛn fɛnɛ kun bɛ sanfɛ denmisɛnnin ninnu filɛ u ka boliboli n'u ka ɲagara ɲagara o ka ca ko Mathieu k'a y'a fɔ Mathieu n'a dɔgɔninw ɲɛna aw ka yɛlɛliba sanfɛ a man di n ye aw bɛ yɛlɛ ka taa kɛ tiɲɛni ni fɛn minnu ye sanfɛ o man di n ye yala Mathieu waati dɔ kan ka kɛrɛnkɛrɛn ka bila waati min na aw bɛna don ɲɛgɛn na waati min na aw kan ka bɔ bari sabula aw ka na mankanci ninnu a bɛ digi na ko Mathieu ninnu fɛ yen a jo t'o la o kɔni o kuma kɔni o fɔli digira Mathieu la Mathieu yɛrɛ ka kuma la o fanga tigilamaaw ɲɛma a y'a fɔ k'ale kun bɛ fɛ de mɔkɛ in dagakisɛ bilen ka taa ka bɔ an bɛɛ kun jaa tugu di a y'a dabɔ a kama ko bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko mɔkɛ in de b'olu de la kuma bɛɛ i kana taa yan fɛ i ka na yan fɛ i kana taa yan fɛ i kana yan fɛ ko o ko in kɔni ko o digilen kun b'a la kosɛbɛ wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɛ ko cɛkɔrɔba in kɔni n'a bɛ ɲɔgɔn na a mɛnna koyi ko kuma bɛɛ ni cɛkɔrɔba in ko k'a kana nin kɛ a ba kɛ cɛkɔrɔba ka ko b'a dɛmɛ susu ko b'a dɛmɛ susu ko siɲɛ dɔ la a ba yɛrɛ y'u bɔ ɲɔgɔn na ba dɛsɛra k'u bɔ ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ a ye fa kɔni a y'o ɲɛda bɛɛ funufunu sa bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa bilen kɔni filɛ k'o tɛ ku a la n'i ye ko ni fitinin k'a la dɔrɔn a bɛ bilen cɔri i ko tomi i ko tomati kura olu n'an tɛ kelen ko o ko kɔni na wa a waati dɔ la a ko Mathieu ma ko kɔnɔ don ka taga ɲɛgɛn na ka tila ka a ma da o dɔrɔn ma de k'a tilala ka Ala minɛ ka gogoro de kɛ ɲɛgɛn da la bɛɛ n'ale mɔgɔ ka ɲɛgɛn n'ale sagona heure sera waati min na a b'a dayɛlɛ bari sabula a b'a fɔ k'ale denmuso de ka so don ale denmuso n'i y'a mɛn ale denmuso ale de don donc denmuso ka so o y'ale ta ye ko fanga kisɛ bilen a taara o sigi tubabuden du filɛ nin o tɛ sɔn o ko sugu ninnu ma dɛ ko n'i y'a ta togo dɔ la dɔrɔn olu bɛ tiɲɛ bilen f'u ɲɛna walima u bɛ ko bilen k'i la mɔkɛ kɔni ale ni Mathieu kɔni u tora o tibi taaba sugu la don dɔ la a gana ka gan a digira Mathieu la kosɛbɛ Mathieu ma kelen kɛ a ma fila kɛ koyi Mathieu de filɛ ka Ala minɛ ka don a ba ka gabugu kɔnɔna la ka natigɛ muru de ta nɛgɛ kaɲɛ 7 waati la avril kalo tile 20 san 2020 kɔnɔna la ka don yɔrɔ min na k'a mɔkɛ dalen sɔrɔ a y'a daminɛ a sen tontonw na fɔlɔ wa boso k'a ye sen tonton k'a y'olu déchiqueté waati min na ni k'olu waraka k'o bɔ farikolo fan tɔw la sa k'a filɛ ka Ala minɛ ko mɔkɛ ma b'anw gɛn ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ bilen wa e t'anw gɛn ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ mɔkɛ kelen ka a fɔ hali bi hali ni bɛ ne fa de ne bɛ n ka tiɲɛjala ne kɔni u b'o f'i ɲɛna k'a kɔni a ma kelen kɛ a ma fila kɛ ko a ye muru de ta k'a sɔri a kan dingɛ kɔnɔna ka mɔkɛ ni diɲɛ fara o yɔrɔ kelen na pewu a ka dɔgɔyala ye k'a kɔni ka nin baara kelen ninnu kɔni wa a n'a ka ɲininkali ninnu bɛɛ kɛlen mɔkɛ la o waatiw ma janya koyi a y'a kɔni kɛ ka bɛn seconde 40 ɲɔgɔnna ninnu a y'a kɛ shap sani ba yɛrɛ ka bɔ ko kalama yani mɔkɛ b'a fɔ k'a bɛ kule ka mɔgɔw wele ka jɔ ale la dɛ a y'a bɛɛ tigɛ k'a kɛ mana foroko kɔnɔ ka taa bila ɲɛgɛn kɔnɔ ko n'i y'a mɛn i b'a fɔ ɲɛgɛn an tɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ an bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ o y'a ye min yɛrɛ fa k'i bila a kɔnɔna la est-ce que Mathieu fa tun tɛ boucher ye a ko in ka ɲɛɲini dɛ
Aye moya koni aya wara ka pepe ka ke mana kono kata black nyega kono la ki na fa anyega kola wati kelo na sa ma ubole oko kalama ani akele nga muru fili wati na baye oko nyedo wa ko ba koni girina poi ka polsu koni wele wala sa ay minge fa kala akana na osdase ale fene ma ka polsu wele ko olu koni matie depuis ni ko inkera de matie de badamo ke jade to kono anyekoro chuko bina anyekoro ti bari sabla funa keni ne do ay ni ko inke ayake dusu bole ne wati ula apma dabo fali kama ko aya dabo ko ka mo ke baba de oko ko ntarake ni ko nyi ale belga no ye nazara la seben nge jaglu mawye ni yo luga farangale ibunya bala ko foli be belga kuna foni werate kuna foni chama ubanga mbala ngono bigwe la sama kuna mborensa alternance ambe seginga aleta ko kukura yatara alega seben ngelendo ali bi kangata yoro jume angata anga na foloko ale buna kunka na foloko no kunye anga français fay ni yata ka laje wati chamambe no ukunya fo ka français fa koni koko latunu ka ba anga mali jamana inkono amena ko ka jume were laddo okute eko ewa aka ko koni ka beti bi taballa amena barsabla koni yata ka laje ko mali koni aka yere mahoronyata amena na fora mali aka yere mahoronyata amena ali bi on e be faransi ka bolo ali bi on e be nazara la bolo anti se ka nyere soro foshila anga na folo anga fembe obu bolo ni ata ka laje anga yere ta yere asambiduru oniko e biye ko ali bi ko faransi de be ka on moto ko mi obu ka moto ndo debi sanjoli jege be moto ko mi na abeka moto nkele na barisabula ko mali kele me jege de faransi bolo ko no ubita mo chogo mi uja uba mo tinto wallahi ka dun chogo mi uja ka ko na wa ko bara bulo chama kuntara ka blasinga serio mo ulu fe wala sa serio mo ka seka fenke mi me seka to mina an yere be seka nga wari bo no eko akoko ni akuna na kunta chama na akuma kumeda chama na ma chama ko ni kunya fo ka bi na ke aka ko ko ni kungera ni misi wasa chama nyi malian ko ni kontane hundo ko sebe wala ko kunga na ke bar sabula ko ni yata ka laje preza moribo keita no kunyanga jamana kantigi gale ko ale ko ni ale ka wati kulela wa sefa ko kunte ngui sefa ko kunte ko faram malien ore kumbe ni no ko ko ni onana boy ni no ko na manya olu bora ni no katla kana français fa do anku wa français fa mi fla be glan nazara la olu yere de fe ni no ko bi ka ke sababu ya fene wari nyere ko ni ka jashile ne do sisa wa ke na fa ko bi ka saraga de da ko ka di amawa ko lu masaka ke sababu ya ko ka akoko ni udo Wow, bibi na niye wafla fali. Abina fo yo dorome kele ni fali. Wallahi. Akoko ni uko ni uya bla ali bi ku be ka allara we no e ka nyanyi no ko ni chaman ke wala sa ako be se ka ke sababu ya choko mina ambe wari mi ko ka dun wari nga se ka sabati choko mina anga jamana ale konna la no e ba mali bai bar sabula akoko ni o kelembe ka managan ko e maliya kelengelen be bolo bi ni puis alternative mo ka sebeni ibonya bala nambora sa les témoins mo amambolo les témoins seria ka seria tiki seria mo ali pujugu ya lega fasriye ka ngata yoro jume ko remise de carte biométrique ko ni fene kelembe ko e mali ko ngonna la ko ni ata ka laje depuis avril kalo club tan kelen wati ko maw ko ni be tani nga segina wa carte biométrique no fe atika soro ba mo be tan nga segina ko tan nga segi chama ko ni ko be ka no fedde ane gwa me kum na ge porte à porte o ta mo wati do ere la ukunya fo ko fendo be chima jabara nu fe telephone fe no yanga nega juru sira oye wala sa ikaseki ga numero chi oluma togo mina ugaseka achima ukumba chima ibeta so iba soro no ko yala togo mina ko olu fene kelimbe tangi ma doni bo kita so ni ma doni bo ko mali ko ni chama nyoye de ko kelem ko ka dodo ni dogo la to mina ni doni ne bo iba soro ko ko ni ka ko men be tibita bala ni akalo kele ko kuma ko mun blalimba akola ma chama ko ni olukumara akojurula ni atakale sigida flana no ye
commune D alu kɔni olu kumara kosɛbɛ Ismail Ba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maaw k'olu kɔni b'u se n'u dama yira la a ko la koyi ko k'a fɔ k'olu b'u ban k'a di ko non k'olu t'u ban k'a di baara in bolo in filɛ nin ka a ko ɲaamin ka di cogo min na a ɲaamin ni na cogoya ye waati dɔ la u ko k'an ka ninaw bɔra ko ka taa nɔfɛ nka maaw taara u tilala k'a fɔ tuguni ko ɲagaminen bɛ maakɔrɔ dɔw ta la maa dɔ feere taw fɛnɛ b'a la k'u bɛ fɛ ka a walanga ka bɔ ɲɔgɔn na ko fɔ bi o ma bɔ ɲɔgɔn na k'u dun k'a lajɛ u ka se ka nin bɔ ɲɔgɔn na cogo min na dɛ nka kori biométrique ko in fɛnɛ tɛ nanzaraw bolo a ko kan ka ɲɛɲini a ko in kan ka ɲɛɲini dɛ o dun y'a yira k'a fɔ ko biométrique ko ye k'an ni nanzaralakaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na bari sabula ko n'i ye carte d'identité ta k'a lajɛ ko waati dɔ kɛra carte d'identité yɛrɛ papier kun tɛ ka sɔrɔ nanzarala ko ka se ka an ka maaw ka carte d'identité dilan cogo min na ko o ko hukumu kɔnɔna de la k'olu ye biométrique in bɔ nka ko n'a kɛra biométrique ko fɛnɛ bɛ ka kɛ don yan fɛ bɔ yan fɛ ko a ko kɔni gɛlɛyalen bɛ fɛnɛ wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ korofinakaw ni olu fɛnɛ y'a fɔ k'a fɔ ko depuis baara in daminɛ na dɛ k'olu fɛnɛ b'u se ko n'u dama yira la a ko la koyi ko wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko olu yɛrɛ dɔw bɛ ka nin baara in kɛ dɛ k'ale ko sara wari min kan ka d'u ma a ko kɔfɛ olu yɛrɛ t'a da dɔn fɔlɔ bari sabula ko maa de b'olu fɛnɛ ɲɛfɛ nka ko o bɛɛ n'a ta olu bɛ ka baara in kɛ bɛɛ n'a ta olu bɛ ka baara in kɛ baara in kan ka kɛ cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ k'olu ye denbayatigiw de ye ko a ko kɔni gannen ka gan k'olu kɔni k'olu fɛnɛ y'u bolo lasumaya baara ninnu fɛ bari sabula sara wari min kan ka d'olu ma n'olu fɛnɛ kan ka t'u ka denbayaw labalo n'a ye n'a fɔra i bɛ yaala tile kɔrɔ bari sabula ko dɔw ka yɔrɔ korofina yɔrɔ dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ ka yaala ka taa kɛ maaw ka du kɔnɔ ko ko n'olu fɛnɛ ka wari ti ka d'olu ma k'a bɛ kɛ sababu ye k'olu b'a jɔ bada tiɲɛ la yaala ka gɛrɛ wari ti baliya ma minɛ le témoin maaw korofina ka bon cogo min na n'i ko i b'o bɛɛ kɛ ko wari ti ka di a ma nɔgɔn ok bi revue de la presse a bɛ dansigi kɛ le témoin maaw la Ali Pujugu ka fasiri kun y'ale i kun y'a b'a la Ali Pujugu ayiwa sa Janɛmuso ko n'i y'a mɛn a daminɛ la ko ma jugu dɛ k'a daminɛ la ko kura ko de ka jugu ka d'a kan an ka finitigilakaw n'an b'olu wele k'an ka sodasiw an ka sodasiw ko bi sɔgɔmada in na k'u ye dankari kɛ maa ninnu na maa murutilen ninnu na k'a ko ma ja dɛ ko dɔw taara k'u ka samara to dɔw taara k'u ka kurusi to dɔw taara k'u ka jala yɛrɛ to ko wa ko dɔw yɛrɛ bolila k'u ka marifa to ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka finitigilakaw n ko nin de ka d'an ye u b'u seko n'u dama yira fɛnɛ walayi nka o bɛɛ n'a ta u kana ɲinɛ an minnu bɛ faaba la yan anw fɛnɛ kɔ kurantigɛ ko in fɛnɛ u b'o lajɛ kosɛbɛ u ka se k'o baara bolo kɛ cogo min na tɔnba a ka tɔn di bɛɛ ma ɲɔgɔn fɛ walasa bɛɛ ka se ka lafiya cogo min na kuranko in ale la bari sabula kuran fɛnɛ n'o tɛ an fɛnɛ tɛ se ka ninakili faaba in kɔnɔna la n'a fɔra motɛriw sisi u n'a fɛnw bɛ ɲɔgɔn na f'an fɛnɛ ka to k'an ka fiyɛbaraw n'an ka fɛfɛbaraw k'an kun u ka se k'an fiyɛ ka se ka motɛri ninnu fitini fɛnɛ bɔ an golo la sinon a ko o kɔni fɛnɛ ma nɔgɔ kosɛbɛ nin ka kɛ petini dɔ ye ko n'ale kɛra président ko ale bɛna ni mobili kurama ani moto kurama ne ko n'an ka kuranw yɛrɛ bɛ ka tɛgɛ an na nɔ ale bɛn'o don jumɛn na a bɛ ɲininkali kun bɔ dɛ ou bien a bɛna a san 100 charger ka na n'a ye de a bɛ ɲininkali kun bɔ dɛ ok nin bɛ dansigi kɛ an ka bi revue de la presse la min yirala la aw balimamuso n'aw denmuso fɛ Fatumata Jani ani Adama Jara fɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ